An bɛna an da don fɛnba dɔ la, fɛn min n'a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ mɛ ɔ kuma dɔ la, ɔ a bɛ ɲɛf'i ye fɔlɔ. N'i nana video in sɔrɔ, i bɛna an ka nimoro sɔrɔ a kan, n'o ye 79 19 53 43. Ɔ n'i bɛ Mali kɔnɔ, mɛ n'i bɛ jamana wɛrɛ, i bɛ indicatif bila a ɲɛfɛ, n'o ye 00 223 ye. Ɔ o baara in ye mun ye? O sigin bɛ sababu kan. Maa min bɛ ɲinini kɛ garisigɛ la, i bɛ fɛ i ka garisigɛ daw Ala k'o dayɛlɛ ka diɲɛ nafolo d'i ma, ɔ siga foyi t'a la, parce que anw yɛrɛ minnu b'a la ka kuma, anw bi cogoya ni kunun cogoya kelenw tɛ. O tuma o la, an kɔni b'a dɔn k'a fɔ Ala bi sɔn, bolo de bɛ kɔgɔ kɛ mugu ye. Kɔgɔ kisɛ ne bɛ fɛ a ka mugu bɔ dɔrɔn, bolo de b'a kɛ, ni Ala ni kira sɔnna. O tuma, walasa kɔrɔfɔ kana janya, ɔ nin bɛ fɛnba fila kan. Ɔ kuma dɔ la mɔgɔw bɛ pan a kun, walima kuma dɔ la mɔgɔw bɛ jɔn a la, mɛ a nafa ka bon kosɛbɛ. O de ye an bɛ fɛn min mara sow kɔnɔ, n'an b'a fɔ ma ko pigeon. Mɛ nin sera ka pigeon ni kami, o de bɛ baara. Maa kelen o maa kelen, i bɛ Mali kɔnɔ, i bɛ Mali kɔ kan, yɔrɔ ka jan, yɔrɔ ka surun, ne kɔni y'a kanu nin ka baara ye. Baara cogo si t'a la f'a ka baara kami ani pigeon na. Ɔ kuma na min na ni an kumana, ni an bɛnna, ɔ saritiw fɔra, i y'a dɔn k'a fɔ i bɛ se a kɔrɔ. O tuma nasi ninnu bɛ labɛn. Ɔ ni nasi ninnu labɛnna, ɔ tile hakɛ dɔ bɛ ta. Ɔ bɛɛ n'i ka dugawu jaabi don. Dɔw ta ye tile 3 ye, dɔw ta ye tile 5 ye. Ɔ a mana gɛlɛya cogo o cogo, a tɛ tɛmɛ sɛmɛnɛ kelen ka tile 7. O tuma sumankisɛ dɔ bɛ yen, an b'a fɔ a ma ko kenige kisɛ, o de bɛ baara, o de bɛ di daaba fila in ma, n'o ye pigeon ni kami ye. Nasi bɛ ɲaami a la, u b'a dun, u bɛ nasi min. Ɔ ni tile 3 dafara, ɔ an hakili bɛ min na, n'o sera ka kɛ, a banna. N'o ma se ka kɛ, an bɛ tile 5 ka se tile 7 kɔni y'a da ye. O tuma n'a bɛ ɲɛ i bolo dɔrɔn, a tɛ tɛmɛ tile 7 kan. O tuma n'a baara kɛra sisan, n'a banna, ne bɛ an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ, ne bɛ se ka na, i bɛ na, i ka pigeon bɛ fa, kami bɛ fa. A kan ka labɛn labɛn cogo min na, a bɛ labɛn ten ka d'i ma. Ɔ n'a sɔrɔ e yɔrɔ ka jan, o tuma ni baara nin dafara dɔrɔn, kami bɛ fa, pigeon bɛ fa, a sogo bɛ jiran k'a ja ka sɔrɔ k'a anbaliye ani ka nasi, a bɛ se k'i sɔrɔ cogo min. Ɔ n balimakɛ, n balimamuso, ni maa min nin sɔrɔ, anw bɛ min fɔ bɛɛ ye, bɛɛ ka dɔ kɛ. Adamaden mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn na, i ka haraka dɔ kɛ, kɔrɔ i ka lama lama dɔ kɛ, o ka ɲi denkɛ ma, o ka ɲi denmuso ma. Ɔ sababu ye tiɲɛ, Ala ye ni garisigɛ min da, hali n'i ma foyi kɛ, i tɛ sa fiyewu fo Ala k'o d'i ma, hali n'i ma bɔ. Ɔ mɛ kuma dɔ la, ka fɛn sɔrɔ min tɛ dan ne kɔnɔ, f'i ka Ala wele. O don o ni astajib lakum, n'a ye Ala wele dɔrɔn, siga foyi foyi tɛ a la, Ala bɛ aw jaabi. Mɛ Ala wele cogoyaw bɛ yen, jɔn yɛrɛ ni ma cɛ weleli cogoya de bɛ a la. Ɔ kuma dɔ la, n'i y'o faamu k'o dɔn, i kan ka dan minnu sigi k'o dɔn, a ka ca Ala fɛ, i b'i bolo sin yɔrɔ min, tile bɛ bɔ yen. O tuma ni nin baara in kɛra ka di maa min ma, n m'a fɔ n'i tɛ foyi foyi la, a b'i mɔgɔ ɲɛ, mɛ a k'a sɔrɔ i bɛ dɔ la, o de ɲɔgɔn na tɛ. Hali n'a sɔrɔ i b'i sabara de seere, hali n'a sɔrɔ i bɛ wotoro de puse, a k'a sɔrɔ kɔni dɔrɔn, ni dugu kɔni jɛra dɔrɔn, i bɛ fɛn dɔ kɔni kɛ fɛn dɔ ye. O tuma o la, a ka ca Ala fɛ, dugawu min bɛna kɛ e ye, Ala bɛ sɔn, dugawu bɛ minɛ. Jinɛ tɛ wari d'i ma i t'a bɛnnen tɔmɔ, mɛ Ala bɛ sɔn. I mago bɛ garisigɛ min na, i mago bɛ ɲɛtaa min na, i mago bɛ kɔrɔta min na, ani diɲɛ sɔrɔ, i bɛ se k'a kɛ cogo min sɔrɔ in kɔfɛ, ka tila ka kisi sɔrɔ fo ni e yɛrɛ y'a tiɲɛ i yɛrɛ ma. Ɔ a tɔ n bɛ o sira de kan, insha Allahu. Ɔ ni video bilala, ɔ ni maa min nana kɛ a sɔrɔ fɛn ye, ɔ n'i bɛ fɛ ka kunnafoniya min ɲini, walima i bɛ fɛ ka kibaruya min sidɔn, ni y'an wele dɔrɔn, ni Ala ni kira sɔnna, kibaruya mana kɛ ko kɔnɔ, ɔ an bɛ ɲɔgɔn bilasira ni o ye. O de don an b'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Ala k'an bɛn.